An balima Maliyaci lajɛbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw ye aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bi nin ye émission spéciale ye an ye min bila sen kan yaasa an bɛ se ka kuma an ka liberté d'expression ko kan an ka Mali kɔnɔ sabula aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ an ka faamaw ye mesure kura dɔw ta mesure kura minnu ni a yirala k'a fɔ olu bɛ dankari liberté la kosɛbɛ maa caman fɛ bi an ka maa welelen o ye maa fɔlɔ min n'an wele o ye Modibo Fofana ale ye Appel Mali o président y'ale ye Appel Mali n'o ye association des professionnels de la presse en ligne olu ka ɲɛmaa y'ale ye ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa filanan min b'an bolo o ye Boubacar Yaliko ye Boubacar Yaliko ye ale fana ye kunnafoni dila ye kunnafoni di kɔfɛ ale ye CDR secrétaire administratif fana ye donc an ka maa welelen o ni su avant su Salfu an ka foli b'an d'accord bi an ka masala kɔnɔna la ani Agibu Buware fana ale ye CNDH ale y'o ɲɛmaaba ye bon ale fana welelen don an fɛ ale ma se ka connecté mais an b'a wele téléphone na yaasa a hakilina ye min ye a fana ka se k'o fɔ an ye kuma kɔnɔna la donc yan'an ka don kuma babu la kosɛbɛ an bɛ monsieur Buware wele yaasa a fana b'a hakilina di ale ta bɛ kɛ téléphone na donc aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fana monsieur Buware fana hakilina lamɛn nin ko ninnu ka téléphone na donc monsieur Buware ni tulo b'an na ni su basi foyi tɛ yen an b'a da tulo kan k'a fɔ monsieur Buware ale ye CNDH n'o ye adamadenw ka hakɛ lafasali tɔn o ɲɛmaaba y'ale ye donc monsieur Buware bi ani Modibo Fofana n'ale association des professionnels de la presse en ligne ɲɛmaa ani o bɛ ɲɔgɔn fɛ ani Boubacar Yaliko ye ale ye kunnafonidila ye ani CDR o fana maa ɲɛmaa dɔ donc an ka masala bɛna boli adamadenya hakɛw ani adamadenw ka hakɛ minnu bɛ lahalaya min na bi Mali kɔnɔ monsieur Buware an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na an ka faamaw ye sariya kura dɔ ta bon sariya tɛ u ye mesure kura dɔ ta ko coronavirus ko senfɛ mesure ninnu an y'a ye k'a fɔ dɔw b'u la olu ni coronavirus tɛ fan kelen fɛ i n'a fɔ maa caman y'o yira cogoya min na donc e hakilina ye mun ye nin mesure kura ninnu na bon an y'a fɔ kabini concertation nationale la n ko camancɛ fanga k'u hakili to adamaden hakɛ la parce que ni rupture nana fangako la démocratie kɔnɔ caman anw b'a dɔn anw ye adamaden hakɛ kɔlɔsibagaw ye an b'a dɔn a ka ca Ala fɛ a bɛ bange adamadenw hakɛ kirikɛli la o kama an ye wulikajɔw kɛ an participera débatw kɛ an y'a f'u ɲɛna ko vraiment ko k'u bɛ kɛ jamana kɔnɔ bi an ka hakili to adamadenw ka hakɛ la donc an ko hakili la faamuyali sɔrɔla la i y'a fɔ cogo min mesure minnu tara coronavirus ko kɛlɛli kama an y'a ye k'a fɔ o jukɔrɔ laɲini dɔw b'a kɔnɔ minnu bɛ dankari adamadenw ka hakɛw la n y'a fɔ n ko o tɛ se ka kɛ démocratie jamana na c'est vrai que ni terrorisme ni jatigɛ wale bɛ kɛ jamana min kɔnɔ a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na jatigɛ wale mɔgɔw bɛ yɔrɔ min kɔnɔ mesure ko bɛ se ka ta minnu bɛ se ka dankari dɔɔni hakɛw la a bɛ f'olu ma restriction de la liberté mais o fanw bɔ a la ka na se dugubaw kɔnɔ ka tɛmɛ wale ninnu man ka kɛ donc adamadenw hakɛ a bɛ se ka kɔlɔsi hali ni état d'exception bɛ yen donc an y'o ladilikan de k'a fɔ état d'exception kɔrɔ tɛ ko dan bɛ kari adamaden ka hakɛ la hali guerre la règle b'a la hali n'aw bɛ kɛlɛ la armew bɛ kɛlɛ la a bɛ f'o ma ko droit international humanitaire règles bɛ yen olu kan ka respecter adamadenw ka hakɛw kan ka respecter a bɛ fɔ k'a fɔ civiliw sen t'a la a man ka kɛ civiliw ma ni sirasiw min fana yɛrɛ ye marifa bila kɛlɛyɔrɔ la jama ka kɛra ni kuma tɛ k'a fɔ an tɛ guerre hukumu kɔnɔ duguba kɔnɔ donc a fɔra mesure ninnu dɔw bɛ yen n y'a fɔ k'a fɔ an bɛ se ka wuli ka taa mɔgɔw minɛ k'u datugu k'a fɔ dɔw bɛ se ka marifa ci mɔgɔw la bɛ ɲininka ko yamaruya dilen d'u ma bien k'a fɔ ko
presse dabe tri ou ka kuma tu jamana kono ou bien ku ka bara o koroshi ku ka sonya kono la donc anya jira ka bongo o ma tashi bana e ko yi adama dunga hake donc ambe ka jola o kula ani seben ci fa parce que état de kanga adama dunga ka hake koroshi maliko wajibiya lende do tumba yo wajibiya abe komi fana ma gauche la transition wajibiya ali bolo blateron fana o kono na ko ma formation internationale yo wajibiya donc mo ka famia ka fo on be adama de hake projet aba projet na era ka hadula aba projet ni c'est bon wajibiya lende jamana de d'accord ay famia sorola Modibo Fofana anya e kafo ni waleya nunu kofe anya e kafo journaliste association munube no je kuluba munube luka nyamo farala nyon ka la seli do ke maison la presse konnala o la seli ko fere uni jamana fama do yenyo ina fo ministre de l'administration territoriale et ministre de la communication o ko kera chugudi. Ok, merci anga folibe kata anga lajebaga bema ani munu be connecté len do sisan nu buga nga ni débat in lamé au fait ya fa chugo mi depuis gouvernement ye ni autorité ni mesure courant nuta nu ba bla crise sanitaire minen konnana on ya ye ka fo mesure nunu na doba kan o be presse ko fo parce que ya yira ka fo ko ka ministre lettre ci gouverneur ma ani préfet ku ka fere ke o se ga presse koloshi cogo mi to kana ka contrôler et puis précisément pour les réseaux sociaux ni émission radiophonique ani télévisée bon dépend bora kalama en présent damado et puis kafra journal soukan yalko yerebala ani nyoko kunafunia kaye kafo ni mesures muntara dans le cadre de la crise sanitaire ou bien ka prétexte que état d'urgence ou faire ka dansigi kunafuni kula parce que c'est vrai on be bamako yanno mais ni mesures sugu bo ka foko ay presse contrôler munu be région konnana o se ko profiter ko ka compte régler avec certains directeurs de radio ou bien basro ni radio do be do critiquer région konnana parce que amba don Bamako ni yoro chamante kilin o se ka fo sara dira on ma di ka fo fin do be na se ka passer tout wo depuis kera an yi consulter an yi wuli ka joke an yi déclaration ke ka fo ni mesure abe liberté d'expression abe dans ce gars là et même liberté de la presse abe fereke ka au fin atteindre bon déclaration kelen ko fait ministre où réagira ministre de l'administration territoriale ani ministre de la communication où a décidé qu'en reçoit lundi ou qu'à salle de réunion kono amoko nani kumbe adon nous est président de la maison de la presse Draman Alukoni et puis Bassiriki Touré nous est presse privée journalu nyamoy kafra banjugu dante kan n'ale be radio contrôler ne yɛrɛ tun y'a la denmisɛnnin ye ne tun bɛ presse en ligne n'a bɛ f'o ma ko les sites d'information an nanu bɛ yen tiɲɛ kɔni an ye point saba de évoqué point fɔlɔ an y'an ka siran yir'u la k'a fɔ tiɲɛ na mesure mun tara hali ni sariya don an mana sariya sɔsɔ kama mais an y'a ye rappel mun kɛra k'a fɔ ko ka média contrôler a y'an siran parce que a y'an siran k'a sababu kɛ an bɛ régime mun na régime mun autorité kura mun don crise de confiance bɛ média ni autorité cɛ est-ce que c'est pas une manière de museler ou bien de faire taire un peu les médias an y'o o fɔlɔ f'u ɲɛna filanan an y'a jira k'a f'u ɲɛna et pourtant a bɛ ka fɔ ko ka média contrôler mais aujourd'hui la presse malienne on a des médias responsables c'est-à-dire événement fɛn fɛn kɛra Mali la an y'a ye journaliste wulila k'u jɔ a jɔyɔrɔ la
Au date même élection passée, la HAC a envoyé une lettre de félicitations aux médias maliens parce que nous avons joué à l'apaisement. Il est de même aussi dans la crise contre la Covid. État d'urgence tara fɛn min yɛrɛ kama Mali média ma dɛmɛ sɔrɔ i n'a fɔ Sénégal ni Côte d'Ivoire ye dɛmɛ sɔrɔ ka Covid kɛlɛ cogo min. Mais avec tout ça, a ka média caman bɛ Mali la minnu y'u engagé ka ni bana in kɛlɛ. An y'o responsabilité yira ministre filaw la k'a fɔ a kana fɔ a b'anw contrôler parce que déjà nous on mesure la gravité de la situation et nous sommes des médias responsables. A tɛna essayer k'a fɔ k'an bɛ fɛn fɔ mun bɛ se ka taa dérapage la. N ko d'ailleurs hali ni dérapage bɛ kɛ on est très bien organisé an yɛrɛ b'a essayer ka ɲɔgɔn sanction ta. Et puis an tilala k'a f'u ɲɛna n ko bon désormais u k'a lajɛ u ka cadre de concertation dɔ créer an ni ɲɔgɔn cɛ. Au moins ni nin mesure tara an ka se ka to ka ɲɔgɔn ye ka kuma o proposition kɛlen ministre fila ils ont accepté ces propositions là de façon très favorable. An yɛrɛ ka ministre de la communication a ye an soutenu kosɛbɛ devant son collègue ministre de l'administration. Bon an y'o bɛɛ fɔ an yɛrɛ wulila fɔ ka bɛnna ministre yɛrɛ ye garantie d'an ma k'a fɔ désormais u tɛ se ka nin mesure sugu ta n'u ma u ka médiaw contrôler. O yɔrɔ yɛrɛ la u tun bɛ fɛ an ka communiqué conjoint kɛ pour que k'a jira k'a fɔ mankan tɛ déjà autorité ani média cɛ état d'urgence ko la. Bon an ko non jama de bɔ anw kɔ an tɛ se ka communiqué conjoint kɛ mais an bɛna an ka base la ka conférence de presse kɛ ka kunnafoni d'u ma et puis ka u ka hakilina fɛnɛ dɔn. O de conférence de presse kɛra kunun. Mais n'i y'a jateminɛ Salif yana an ka da don o conférence de presse la an bɛ kuma ɲininkali kɛ ma parce que an b'a ye k'a fɔ aw ka nin ko in kɔfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ o kɔfɛ de Rasbach n'ale ye journaliste ye a bɛ chronique kɛ renouveau la donc an y'a ye k'a fɔ ale ka minɛli kɛra o kɔfɛ bon ale minɛli ni sisan cɛ an ma kibaruya officiel foyi sɔrɔ a la Yalku ye e bɛ mun dɔn a ko la a ko bɛ cogo di. Salifu nga foli b'i ye n balima minnu fana bɛ plateau kan n'an bɛ ka ɲɔgɔn sigi en direct débat nin kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n kɔrɔkɛ Modibo Fofana ale ni an ka patron n'o ye CNDH ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Akibu ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an b'u fo u ka cɛsiri la min ye adamadenya hakɛ o bɛ se ka labato cogo min na. I y'a fɔ cogo min na Rasbach ka ko lundi vers 19h40 a furumuso de ye anw wele k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko mɔgɔ fila taara Rasbach nɔfɛ a ka so. U nana u y'a jira k'a fɔ k'olu ye sécurité d'état agent ye o kɛlen k'u ka identité décliner u y'a ɲini a fɛ a ka tugu kɔ donc a n'u taara ɲɔgɔn fɛ a muso kɛlen k'o kuma fɔ anw ɲɛna donc anw yɛrɛ fana an farala ɲɔgɔn kan au nom du CDR parce que je suis le directeur administratif du CDR donc an y'a daminɛ ka weleliw kɛ fɔlɔ. Dans un premier temps, personnellement, j'ai saisi le président des PKR. Parce que nous sommes journalistes, nous sommes directeur de publication de pays. Je suis le secrétaire général de l'ACEP et président du mouvement de protection de la presse contre les violences. Donc, comme Rasbach est journaliste, il était de mon devoir pour nous ka ɲɛf'u ye fɛn min kɛra. O don bɛɛ su u bɛɛ y'u ka solidarité apporter. Donc sur la base de cela, anw fana an ye autorités wele. An ye ministère de la communication mɔgɔw wele. An ye BJ wele. An ye K1 mɔgɔw wele. An ye sécurité d'état mɔgɔw wele. Bon, o yɔrɔnin la an ma se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ. Donc an wulila o cogoya la
an taara kan 1 na yen nɔ an ma se ka accès sɔrɔ parce qu'il était 22 heures passées u k'a ma ko n'o heure sera ko ni autorisation ma di k'i tɛ se ka don donc an y'u ka ɲɛmɔgɔw wele an ma se k'u fana sɔrɔ donc an bɔra yen nɔ an y'an tilen ka taa bisi la an ye yen responsable rencontré olu yɛrɛ y'a jira n na k'a fɔ k'anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'olu ladɔnniya nin ko in na olu tun tɛ foyi kalama a la donc u y'an rassuré k'a fɔ ko olu ma rasbach minɛ ko n'an ma d'a la ko an ka na an ka taa u ka cellule visiter an taara ɲɔgɔn fɛ an ye cellule bɛɛ lajɛlen lajɛ détenus tun bɛ yen an y'a bɛɛ lajɛ a tun tɛ olu cɛ la donc an bɔra yen nɔ an y'an kunda base kan an taalen yen nɔ jama min kun sera jama selen da la u bɔra ka na an nɔfɛ sécurité d'état agent dɔw u cɛla mɔgɔ dɔ yɛrɛ tun bɛ yen nɔ an tun bɛ min dɔn an yɛrɛ tun bɛ min wele donc u y'a nana ka na fɔ an ye k'a fɔ effectivement min kɛra tiɲɛ don sécurité d'état de ye rasbach minɛ bon u y'a fɔ an ɲɛna fana k'a fɔ ko problème foyi tɛ u b'a rassurer ko a ma traitement inhumain suivi et que k'a bɛ tigɛ ɲuman kɔnɔ ni ko ni ala sɔnna a ma mardi ko u b'a labila donc an ye mɔgɔw ladɔnniya o ko la o cogoya la an bɔra yen nɔ an taara donc an ye kunu journée kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ko la donc première journée kɔni ko kɛra cogo min na o kɛra tan d'accord mais est-ce que o bɔlen kɔfɛ est-ce que an bɛ yɔrɔ min na i ko oui je vous écoute bon sisan an ye kibaruya min sɔrɔ parce que an dɔnbaga dɔw tɛmɛna SU la kunun olu y'a jira k'a fɔ ko a fɔra k'a bɛ yen nɔ ko a bɛ bolo ɲuman kan u ye ɲininkali kɛ ko kun jumɛn k'a ma ko a minɛlen b'u bolo u ko ko raison d'état u ma foyi fɔ ka fara o kan donc o kunnafoni o de nana ka na di an ma sur vers 2 heures du matin voilà an b'o yɔrɔ de la fɔlɔ d'accord an bɛ kuma lasegin monsieur Boire ma monsieur Boire ale b'an bolo ale fana b'an ka baro in na ale bɛ téléphone na ale ye CNDH n'o ye adamadenya ani adamadenw ka lafasali tɔn dɔ ye ale y'o ɲɛmaaba ye monsieur Boire an y'a ye k'a fɔ rasbach ta kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ caman wɛrɛw k'olu minɛna aw hakilina ye mun ye nin waleya ninnu na bon a tɛ an hakili sigi bon a tɛ jamana tɔgɔ diya an y'o de fɔ an bɛ jamana de ye an bɛ état de ye tubabukan na en tout moment en tout lieu en toute circonstance adamaden hakɛ kan ka kɛ pas prétexte k'a fɔ i b'a fɔ an bɛ état d'exception na ou bien an bɛ état de siège la ou bien an bɛ état d'urgence la fo adamadenw ka hakɛw tɛ ban adamaden ka hakɛ bɛ bato sariyaw de bɛ a ko la bon mais an y'a ye k'a fɔ ninnu bɛ ka tugu ɲɔgɔn na a tɛ ka tɛmɛ kiiritigɛlaw ka sira fɛ a tɛ ka tɛmɛ kiiritigɛlaw bolo fɛ donc siran kosɛbɛ jamana parce que ni mɔgɔ minɛna k'a sɔrɔ fɛn ma reproché a la a fɔ ko min ma ko base légale bien k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ni justice ka sira ye donc bɛ mɔgɔw hakili yɛrɛ kosɛbɛ
an bɛ ladilikanw di kosɛbɛ an b'a fɔlɔ n'o ye ni ladilikanw ma mɛn an bɛ sɛbɛnw bila an b'a cari an ye sɛbɛnw cari an bɛ kɛ jamana wɛrɛ minnu ta organisation internationale de bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo an n'olu bɛ ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn ɲɛ parce que diɲɛ tɛ komi fɔlɔ a fɔ dugu dɔ bɛ yen i b'i sago kɛ i ka dugu la diɲɛ wɛrɛ ma da tugu a la o tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen surtout adamaden hakɛ taabolo fɛ o de kama an b'a fɔ an sirannen don sisan an hakili sigilen tɛ a bɛ fɔ min ma c'est pas rassurant c'est une situation d'incertitude bon ni ani jamana minnu bɛ baaraw kɔfɛ ka taa se ko min mɔgɔw ni nin ko ayiwa an b'a ye ka yira aw la k'a fɔ monsieur Boire ale taara Yalikuye est ce que an bɛ wagati min na i ko sisan aw ka avocat b'aw bolo wa est ce que aw ka avocat olu sera ka kibaruya dɔw d'aw ma wa bon an ka avocat an bɛ ka pool d'avocat de constituer parce que kunu démarche minnu tun bɛ sen na a tun yirala an na k'a fɔ ko kunu journée tɛ ban ko n'a ma bila an tun ye information sɔrɔ certitude sɔrɔ mɔgɔ caman bolo an ni olu de tun bɛ ɲɔgɔn bolo an tun bɛ ka ɲɔgɔn ladɔnniya fo kana taa se su rɔ fo 2 heures du matin ma information laban min nana d'an ma o de ye k'a fɔ ko raison d'état don donc o kɛlen bi an yɛrɛ CDR mɔgɔw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an ka QG la à 11 heures du matin an ka comité au président ni coordination au président donc an kumana k'a jateminɛ fɛn min kan ka kɛ sisan donc o fɛn fɔlɔ yɛrɛ mesure ba fɔlɔ bɛnna min ma o tun ye k'a fɔ k'an ka pool d'avocat parce que an tun ye dɔw saisi ka ban donc an k'u rencontrer très rapidement walasa u ka se k'u constituer dossier la hali su na yanni k'a fɔ an ka nin débat daminɛ n bɔra avocat dɔ fɛ yen nɔ an ye délégation formée ka taa yen an ni a kumana kan an ye ɲɔgɔn faamu an ni avocat wɛrɛ bɛ yen nɔ fana an n'o kan ka ɲɔgɔn ye su na ni an ka émission bɛɛ banna vers 22 heures ou 23 heures an kan ka kuma bon min ye fana CSDM ye n'o ye Serifu Ayidara ka yɔrɔ ye olu fana u y'an wele k'a fɔ k'u bɛna avocat kelen d'an ma donc maintenant an bɛ k'a lajɛ ni Ala ma baasi kɛ sini sɔgɔmada fɛ an bɛ pool d'avocat ni an b'a constituer donc n'o kɛra ka ban sisan an bɛ sɔrɔ ka action min enclencher sur la base de cela o bɛ sɔrɔ ka jateminɛ d'accord an b'a yira aw la k'a fɔ monsieur Boire ale a sɔrɔ la tuguni monsieur Boire i se k'i ka kuma farafasiya voilà n b'a fɛ ka min fɔ k'a fɔ bɛɛ ta kɔrɔlen ka to jamana kelen kɔnɔ i tun se k'i sago kɛ i ka jamana kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ da tɛ don a la an bɛ mondialisation de kɔnɔ sisan surtout adamadenya hakɛ fanfɛla fɛ mɔgɔw organisme bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko mécanisme internationaux ani o mécanisme bɛ se ka kɛ justice ka sira kan komi a bɛ se ka kɛ sira wɛrɛ kan donc olu bilalen don ka kɔlɔsili kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ ni adamadenw ka hakɛ bɛ buruja yɔrɔ min a ko bɛ se ka taa se fo CPI la donc o de kama an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn a fɔli la adamaden hakɛ kɔlɔsili ko ba de don jamana kɔnɔ tulonkɛ fɛn tɛ donc ka wuli ten ka taa bin mɔgɔw kan ka u minɛ ko parce que n bɛ se ko la a man ɲi jamana kɔnɔ et puis anw bɛ nin baara la maintenant an b'a dɔn k'a fɔ bi faama a bɛ se ka kɛ sini mɔgɔ min ka hakɛ burujalen don exemple caman b'an bolo an wulila ka jɔ a dossier la ka ca bon anw tɛ mɔgɔ jate minɛ k'a fɔ i bɛ nin baara la i tɛ nin baara la i ye tile ye a bɛɛ ka plainte bɛ s'an ma bɛɛ ka laɲini bɛ s'an ma sinitigiw yɛrɛ caman ka laɲini bɛ s'an ma parce que u t'a minɛ kuma caman k'a fɔ u sen bɛ coup d'état la ou bien u sen bɛ nin o s'an ma an bɛ wuli ka jɔ k'u ka hakɛ la donc adamaden hakɛ a tɛ mɔgɔ kelen concerné fo bɛɛ k'o de faamu donc minɛni ba minnu bɛ ka kɛ a dɔw kɛra yɛrɛ a yɔrɔ kuma dɔn fɔlɔ a bɛ f'o ma ko disparition forcée o ye dankariba de ye adamaden ka hakɛ donc n'o tora ka caya yɛrɛ o bɛna ni crime dɔ ye crime international crime des droits de l'homme o bɛ se ka taa juger fo CPI la Cour pénale internationale wa k'a fɔ ko a bɛ f'o ma ko crime imprescriptible c'est-à-dire que waati tɛ a nɔ minɛni na e bɛ
se ka san tan kɛ fanga la san mugan o kɔfɛ n'i ye nin baarada ninnu kɛ ka bujali kɛ ka se hakɛ dɔ la i nɔ bɛ minɛ hali i cɛkɔrɔbalama donc il faut que o bɛɛ de ka ɲɛfɔ faamaw ye an ka baara ye o de ka ladilikanw di an ka adamaden hakɛw bonya an bɛ se ka jamana mara ni adamaden hakɛ bonyani ye k'a sɔrɔ a ma kɛ bingani ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jatigɛli ye intimidation ni ko wɛrɛw donc o de ye n ka kuma ye ka D'accord. An ye faamuyali sɔrɔ o la. Moribo Fofana ale ye Appel Mali président ye. Moribo aw journaliste jɛkulu aw ka wulikajɔ bɛna kɛ mun ye nin ko la sisan? Ok, merci Salif. Déjà, on journaliste jɛkulu bɛ n'a fɔ a ma FECHER. On a une mobilisation d'amener. Kunu déjà conférence de presse là. On a yira k'a fɔ en confrère Radbach a ka minɛ cogo a minɛ cogo journaliste tɛ minɛ tan o taali mun kɛra ka enlever a ka so ni tubabukan na n'a bɛ fɔ ko arrestation extrajudiciaire a man kan démocratie jamana kɔnɔna na ni journaliste ye ko kɛ minɛcogo wɛrɛ b'a la mun tɛ ka taa enlever fa ka so. Imaginez agent taru présentant la cogo min a ka so ni a muso kun tɛ yen ni mɔgɔ wɛrɛ kun tɛ yen mɔgɔ si kun t'a dɔn a bɛna sɔrɔ yɔrɔ min na hali k'a fɔ ko an bɛ kunnafoni d'a kan parce que an y'a ye Mali kɔnɔ sécurité d'État ka taa mɔgɔ enlever surtout journaliste kunda a kɛra pratique courante dɔ de Mali la. Ni hakili b'a la 2012 u ye Bukari Ndaw enlevé comme ça a ye mun kɛ a bɛ kalo kelen bɔ u bolo yen nɔ Salif e yɛrɛ hakili b'i ta la u ye e yɛrɛ enlevé ACI kɔnɔ ni Mali Actu kelen siège kɔnɔ Birama Ture tununa an si t'a dɔn a tununa yɔrɔ min na Sauti Aidara taara enlevé a ka so indépendant na ka taa fili aéroport la k'a bolo kari bon dépôt kɛra an tɛ se ka sigi parce que déjà on ye mesure ou ka état d'urgence mesure minnu kun b'a kɔnɔ an kun y'o contexté bon finalement nous on a dit que est-ce que nin mesure in kun tɛ ka nin ɲɔgɔnnaw de viser wa an y'o question posé an yɛrɛ kun o de y'a to conférence de presse la an ye weleweleda kɛ k'a fɔ mun selen filɛ nin ye Arazbachi ma Arazbachi ko tɛ CDR ko tɛ nin ye Mali presse ko de ni liberté d'expression ko de ni liberté de la presse ko ye ni an y'an sigi ka nin lajɛ u bɛna bɛɛ minɛ kelen kelen finalement liberté d'expression mun bɛ yen n'a sɔrɔla combat démocratique la depuis 91 nin bɛ k'a ko bannen pewu bien vrai que les deux ministres u y'an rassuré ko an kana siran ko olu tɛ se ka liberté d'expression bila en cause mais Arazbachi ka enlèvement in a b'an tɔ siran o de y'a to an kɛra jamakulu ye an wulila k'an jɔ k'a fɔ ka a bila sans condition an ye communiqué kɛ kunu a bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a bila sans condition Salifu ni journaliste ye ka baara minɛ jɛngɛn'a bolo sécurité d'État man kan tɛ ka wuli ka taa minɛ mais sécurité d'État bɛ se k'ale enquête yɛrɛ kɛ ka procureur informer le procureur a tous les moyens ka taa interpeller a ka so mais président est-ce que an bɛ wagati min na ko sisan kun kelen fɔlen don minɛli ko in na est-ce que kun kelen b'a la aw bɛ kun kelen dɔn bon pour le moment an t'a a kun kelen dɔn u ma kun kelen fɔ a la k'a fɔ a minɛna nin de la peut-être yaliko i da se yɔrɔ dɔ ma u ko pour des raisons d'État c'est vrai Facebook kan u bɛ ka kumaw caman fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ko déstabilisation ainsi mais Facebook ye source d'information de anw bolo u tun bɛ se ka communiqué kɛ officiellement k'a fɔ nin y'a minɛkun ye ou bien a kɛra tan mais pour le moment communiqué ma kɛ k'a fɔ a minɛkun ye nin bon anw ɲɛmɔgɔ mun n'o ye Dramane Aliu Kone n'o o sera ka kunnafoni dɔ sɔrɔ a ka yɔrɔ la u ma minɛkun fɔ o ye anw yɛrɛ ka yɔrɔ tɛ minɛkun yɔrɔ ye
ka mun reproche bala an ka kɛlɛ to ye mais an ka kɛlɛ ye a minɛcogo de ma bɛn anw ma parce que a minɛcogo c'est pas c'est hors de la loi. C'est hors de la loi et c'est inacceptable. On ne sait qu'à continuer nous allons continuer dans les jours à venir. Journaliste n'a qui a baraké. N'aya nyatunika ou bien ka musalaka. Finalement, m'robe sera alika critiquer. Ou d'ato ala me ka communiquer wore labe. Parce que kunu aye communiquer doke. Ka yurula ka fo. Mali presse bébé wuli. Ka ujo. Rajbat be yoro ka bla jona. Ou bien au câble la sariya ka bolo kan. Ça c'est un flânant. An bɛna communiqué wɛrɛ kɛ sini i b'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ an b'a di journaux ma radio b'a a fo ka review la an b'a ci droit de l'homme mɔgɔw ma i n'a fɔ Buhari ninnu an b'a ci ambassades ma an b'a bila ka taa chancellerie la ka bɛɛ kunnafoniya la k'a fɔ ko Mali liberté d'expression a menacé don Mali liberté de la presse a menacé don et au fait on a décidé qu'à journée sans presse doit déclarer et puis entre dans Oma ambe o étape flana et institution be fan o fan amba ka événement be boycotté Mali presse journal presse ta achi couverture ke namboro étape là ameta une semaine encore ambe Mali institution gouvernement ka fembe yoro Mali journaliste teta a couverture ke en kelen ko de fere labɛn et n'a kilalu la étape wɛrɛw bɛ na parce que ni salfu n'a ma wuli k'an jɔ autorité kura mun nana olu de u ka presse dɛmɛ ka presse kɛ presse forte ye ka an ka texte dɛmɛ pour que an ka texte bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min mais olu bɛna continuer u bɛ se ka anw da de cogo min n'u y'an da de u bɛna mun de kɛ voilà an sirannen don mun ye. D'accord. An y'o faamuya an bɛ segin ka na mun de kɛ ni presse da de la alors qu'an dun jusqu'à présent an bɛ démocratie jamana de la. Excusez, appel dɔ kun donna ne ka connexion tigɛra. Jusqu'à présent an bɛ démocratie jamana na on ne peut pas accepter que an ka liberté d'expression bɛ yen n'o o ye adamadenya taabolo ye mɔgɔ ka se ka na dan sɛgɛn o la tilegan kelen fɛ mais facteurs kɔni mobiliselen don pour que ka nin ko se a dan na n'Ala sɔnna ma et on va rester soudés hali sini réunion b'an bolo tuguni an kan ka stratégie minnu kɛ ka taa. D'accord. An bɛ segin ka na monsieur Buhari ma. Monsieur Buhari an y'a ye k'a fɔ journalistes olu ye kɛlɛ in ta ka nin kɛ i n'a fɔ liberté d'expression o de menacé i n'a fɔ liberté de la presse o de menacé est-ce que olu dɔrɔn de menacé est-ce que liberté publique bɛɛ menacé tɛ yan. Voilà, o de y'anw ka wulikajɔ kunba ye parce que anw ta ye adamaden ka hakɛ suguya bɛɛ anw b'a bɛɛ de kɔlɔsi. Donc, liberté d'opinion b'o la, liberté d'expression b'o la, liberté de la presse b'o la, mais liberté, droit à la sécurité b'a la, droit à l'intégrité physique b'a la. Donc, droit fin, ni hakɛ do ba a bɛ an ka sariya sunba kɔnɔ. Hakɛ o hakɛ n'a sɔrɔ ko a bɛ convention internationale kɔnɔ, c'est-à-dire ani Mali ye bolonɔ bila gafe minnu kan ko k'u wajibiya kan. Donc, hakɛ o hakɛ b'o kɔnɔ, an b'o bɛɛ de kɔlɔsi. Donc, effectivement, diɲɛɲɔgɔnw bɛ k'a fɔ cogo min, liberté d'expression jɔyɔrɔba bɛ démocratie la. De komi fana liberté de mouvement, d'aller et venir, o fana jɔyɔrɔba bɛ démocratie la. De komi liberté syndicale, c'est-à-dire syndicats kan u ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ma bagabaga. Liberté syndicale y'o de. Donc, mais a bɛ daminɛ dɔ de la fɔlɔ. Kabi bi ma se anw y'a kuma fɔli daminɛ n'a y'a kɔlɔsi kuma bɛɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bɛ to ka hakililajiginiw kɛ o kɔfɛ fana sɛbɛnw b'an ni faamaw cɛ an b'u hakililajigin parce que a bɛ se ka kɛ tɛ ko dɔw dɔn ou bien u tɛ ko dɔw faamu o b'a sɔrɔ fana minnu bilalen don kɛrɛfɛ ko k'a ɲɛ f'u ye olu t'a ɲɛ f'u ɲɛna ka ɲɛ soit parce que u bɛ siran soit u b'a essayer ka faama hakilila lajɛ o dun tɛ sariya ko ye sariya ko de ye
donc mɔgɔ hakilila tɛ a bɛ boli bɛɛ de kan n'i m'a boli bɛɛ kan don dɔ la i yɛrɛ i bɛ n'i ta sɔrɔ i kɛra mɔgɔ sugu o sugu donc an b'o de dɔn o de la an tɛ siran an tɛ yɛrɛ yɛrɛ an b'a ɲɛfɔ sariya kan ka boli sira min fɛ adamaden ka hakɛ ye min ye a kan ka kɔlɔsi cogo min an b'o de fɔ donc o ye baara saba de ye an bolo baara fɔlɔ a bɛ f'o ma ko promotion des droits de l'homme o kɔrɔ ye ka mɔgɔw kunnafoni mɔgɔw k'a dɔn adamaden hakɛ ye min ye mɔgɔw k'a dɔn dan man ka kari hakɛ minnu na o de la an bɛ messagew bila an bɛ écrits kɛ journaux kɔnɔ journalistes b'an dɛmɛ kosɛbɛ parce que ni presse yɛrɛ tɛ a tɛ se ka dɔn ka jɛnsɛn jamana bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ nin de ye hakɛ ye i y'a faamu donc baara filanan fana ye min ye o ye ka protection des droits de l'homme o ye ka adamaden ka hakɛ k'a kɔlɔsi donc o bɛ se ka taa abuti yɛrɛ ka avocat ta ka di dɔw ma se tɛ minnu ye pour que k'u ka hakɛ défend donc an b'o o baara de la bon jamanaw bɛɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ CNDH ɲɔgɔn bɛ yen a bɛ f'u ma ko institution nationale des droits de l'homme donc an ni ONU Haut Commissariat des droits de l'homme bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est-à-dire que n'anw ye sɛbɛn bɔ a bɛ se ka taa se diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali mɔgɔw tɛ se ka sigi ka miiri ni min ye o de kama an bɛ ladilikan de kɛ kosɛbɛ mɔgɔw k'a faamuya u ka dan sira la u ka mɔgɔw ka hakɛw bonya u ka mɔgɔw ka hakɛ kɔlɔsi. D'accord. Mais ni situation minnu bɛ sen na an fɛ yan nɔ aw ka wulikajɔ kɛra mun ye o la? Bon n y'a f'i ɲɛna cogo min an ka wulikajɔ fan dɔw bɛ yen an b'o fɔ kɛnɛ kan publiquement o ye hakilinajigiw ye wulikajɔ fan caman fana bɛ yen an bɛ wuli an bɛ se faamaw ma i n'a fɔ kunun an sera ministre de la justice ma an da magara kuma caman na an tɛ n'o bɛɛ fɔ kɛnɛ kan donc an ka wulikajɔ de ye k'a ɲini État ka adamadenw ka hakɛw bato jamana kɔnɔ o bɛ bato cogo o cogo la a ye loi yɛrɛ b'a fɔ cogo min et faire tout entreprendre pour mettre fin aux violations constatées ça veut dire que an seko damajira ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ pour que dan kana kari hakɛw la ou bien ni dankarila hakɛ mun na o tigiw ka bila u ka hakɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ dan Mali kɔnɔ a wulikajɔ bɛ dan Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fana a bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa se yɔrɔ wɛrɛ la ni faamuyali ma sɔrɔ a la joona donc o de kama an tɛ sɛgɛn ladili la donc an bɛ vraiment presse mɔgɔw fo ka wulikajɔ la u bɛ ka wulikajɔ jamana bɛɛ de ye o parce que ni mɔgɔw b'a fɔ ko pasa kɛlɛ de don n'a bɛ karisa kun ka bi n'i y'i sigi k'a lajɛ ko bon a tɛna se ne ma ou bien ne ni faamaw ka di ou bien ne bɛ nin jɔyɔrɔ in na et don dɔ la i yɛrɛ i ka hakɛ bɛna buruja o an b'o caman kalama o dossiers caman de b'an bolo o de la an bɛ yɛlɛ dɔw la n'an ye minnu ye k'u b'a essayer ka nin ko suguw défend k'a fɔ ko nin ka kɛ adamaden hakɛ kan ka buruja parce que an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ a bɛɛ ye manamanakan voilà. D'accord. Yalkoué. Allô, Yalkoué. Modibo Fofana an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ ka nin ko in ye u bɛ k'a ye i n'a fɔ Arasbachi ko de ye nin ye est-ce que Arasbachi ko dɔrɔn de don wa est-ce que liberté ko de don wa e bɛ o faamuya cogo di ou bien kuma jumɛn b'i bolo ka fɔ mɔgɔw ye? Tout à fait. Mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ depuis a daminɛna parce que u b'a fɔ caman yɛrɛ bɛ hali ne intervention dɔw kɛ kɔsan na média la ouverture média la ko Fofana faites attention hein Arasbachi n'est pas journaliste et puis Arasbachi est activiste de a y'a yɛrɛ kɔlɔsi et puis a kana ko bɛ ta ka kɛ presse ko ye les journalistes ne sont pas des super hommes il y a ceci o ma ni mɔgɔ wɛrɛw minɛna a bɛ kɛ cogo di oui mɔgɔw bɛ se k'o fɔ Buhari y'a fɔ sisan cogo min anw ta tɛ Arasbachi ko ye an ta tɛ CDR ko ye an ko ye ko ka liberté d'expression de bonya Mali kɔnɔ c'est un acquis démocratique an kan ka préserver an ta ye ka liberté de la presse a ka respecter Mali kɔnɔ Arasbachi c'est vrai an b'a fɔ journaliste dɔ yɔrɔ min na déjà émission b'a bolo radio Renouveau la il est salarié à la radio Renouveau ce sont des preuves suffisantes pour dire que k'a fɔ journaliste do émission bɛ kɛ radio la grand dossier
bɛɛ b'a dɔn o émission bɛ passé wagati min na a audience ka bon an tɛ don o détail la Razbach bɛ tan CDR bɛ tan franchement t'o la mais on peut yɔrɔ mun makara o ye le fait que homme de média don o ye fɔlɔ ye filanan a minɛcogo la forme le fond du dossier autant en tout dɔn mais la forme ça c'est hors de la loi alors qu'an bɛ sariya jamana de kɔnɔ sécurité d'état man kan tɛ ka wuli k'a fɔ k'a bɛ se ka taa mɔgɔ minɛ alors que sariyatigiw bɛ yen nɔ ne yɛrɛ bolo moi je ne suis pas juriste de formation je parle sous le contrôle de M. Wari mais nin bolo yɛrɛ ne yɛrɛ bolo hali magistrat yɛrɛ kan ka nin ko saisi parce que u ye magistrat ka baara kun dɔ la ni radio cahier de charge de b'a la n'a y'a ye k'a fɔ ko dérapage dɔw kɛra a bɛ se ka haki saisi c'est la HAC qui doit fermer les radios ni dérapage kɛra haki de bɛ weleli kɛ mais anw ka régime de presse bɛ n'o ye anw ka loi bɛ n'a fɔ ko régime de presse et de délit de presse ni journaliste ye erreur kɛ ou bien ni journaliste ye diffamation kɛ o sariya de bɛ bato bon n'o sariya bɛ bato o bɛ kɛ tribunal de la journaliste tɛ minɛ ka taa ka 1 na parce que vagabond tɛ bandit tɛ k'a fɔ ou bien ko il constitue un danger pour la population criminel tɛ mais ka wuli ka taa mɔgɔ minɛ a ka so tan nɔ Salif anw ka combat ye o yɔrɔ de ye n bɛ segin a kan anw ta tɛ Razbach ko ye anw ta tɛ CDR ko ye Voiri y'a yɔrɔ fɔ c'est très important journaliste ko yɛrɛ ka bɔ yen nɔ mɔgɔ minnu minɛna n'u y'a fɔ n'an t'a confirmation dɔn n'o ye PMI directeur ye n'o ye AGEFO directeur ye mais ka t'u minɛ ten nɔ ka sɔrɔ fanga sariya an bɛ sariya jamana kɔnɔ c'est pas normal an man kan tɛ k'an sigi k'a fɔ bi ye anw ni olu ye mais sini n'a continue na mɔgɔw ma wuli k'u jɔ a bɛ taa kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye don dɔ anw ka combat y'o bɛɛ de ye basa kɛlɛ de don n'i ko ko n sen t'a la n'a ku ni kɔrimugu tasuma ma yɛlɛla i ka gwa la a bɛ dugu bɛɛ jeni franchement il faut que les gens comprennent que nous ne sommes pas en train de défendre Razbach ni de défendre les CDR mais nous sommes en train de défendre et de voir comment préserver les acquis démocratiques n'o ye liberté d'expression n'o ye liberté de la presse ye jamana o jamana diɲɛ évoluera jamana o jamana kɔnɔ bi bi in na ni jamana bɛ bonya i b'a ka média bonya i b'a ka liberté d'expression bonya Salif n b'a f'i ɲɛna ni mun kɛlen filɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali ka image tiɲɛ ça n'honore pas le Mali il fut un moment sous ATT notre presse était citée comme un exemple mais aujourd'hui an déclassera kosɛbɛ de bɛrɛ tɛ an ni Congo RDC cɛ bi liberté de la presse la d'accord sisan an ka baro a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma monsieur Boire kumakan laban jumɛn b'i bolo ka fɔ an lamɛnbagaw ye ani faamaw ye non sijara i ni ce bon ka an lamɛnbaga bɛɛ fo et puis ni minnu bɛ débat la n dɔgɔnin Yaliku ye ani Fofana donc ka aw bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn parce que nin bɛɛ bɛ anw ka baara kɔnɔ a bɛ fɔ nin ma promotion des droits de l'homme donc nin b'a to mɔgɔ caman ɲɛ bɛ yɛlɛ mɔgɔ caman bɛ faamuyali kɛ adamaden hakɛ kunkanko kan donc o tɛmɛnen kɔfɛ welekan min bɛ n bolo ka se jamanadenw ma u ka sabali u kana to farafarali k'a to guerre min b'an ka jamana kɔnɔ a tɔ ka juguya parce que terrorisme bɛ jamana kɔnɔ déjà rébellion tun bɛ jamana kɔnɔ n'an nana ye dugubaw fana kɔnɔ ka na mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn na k'a fɔ karisa bɛ karisa fɛ karisa tɛ karisa fɛ donc ni karisalakaw ka hakɛ bujara u bɛ ja dɔw ye olu bɛ tɛgɛrɛ fɔ donc a tour bɛna se bɛɛ ma don dɔ la donc min ka ɲi an bɛɛ k'an cɛsiri an bɛɛ ka wuli ka jɔ i n'a fɔ ninnu bɛ wuli ka jɔ la cogo min pour que adamadenw ka hakɛ défend o kɔrɔ tɛ k'i ye jamana jugu ye o kɔrɔ tɛ k'i bɛ transition contre la o kɔrɔ tɛ k'i bɛ minnu bɛ fanga la k'i b'olu juguya au contraire o kɔrɔ ye k'i bɛ k'u dɛmɛ parce que i bɛ k'u dɛmɛ k'u bila sira ɲuman kan minnu bɛ k'u su peut-être k'u bila a la olu de y'u juguw ye parce que an y'a ye u bɛ faama caman kɔ
ye hakila jugu du la n'a cɛ ni bolo u bɛ boli ka taa fan dɔ in fɛ u b'a fɔ an mun y'a fɔ a ye k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc vraiment ni adamaden n'i yɛrɛ ye tiɲɛ ye i b'a dɔn ko tiɲɛ ye min ye mais ni k'i b'i tulo cɛ a kan ka ko wɛrɛ kɛ donc ni min bɔr'o la vraiment ala k'an kisi don donc o hakilila jigin de bɛ ne bolo ka fɔ maliyɛn bɛɛ ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an cɛsiri fɛn min bɛ yen ni o man ka buruja o ye adamaden ka hakɛ adamaden n'o bɛ bange di wa mɔgɔ hakilila ko tɛ journalistes bɛ ka min fɔ c'est pas parce que u bɛ hakilila de fɔ sariyaw de bɛ jamana kɔnɔ minnu y'o hakɛw d'u ma donc a ka kan ka wuli k'u jɔ o hakɛw defan donc ka aw fo ka waleɲuman dɔn ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Ayiwa merci bien monsieur Boire ala ka su yɛrɛ d'a ma. Amin amin. Moribo Fofana i ka kumakan laban o ye jumɛn ye bi o yaasa an bɛ se ka bɔ babu in kɔnɔna la cogoya min na. Ok, merci beaucoup. Ne ka kumakan laban n b'a aw yɛrɛ fo ni initiative la surtout an b'a ye Mali médiaw rarement u tɛ ni direct ɲɔgɔnna kɛ u ka sitew kan. An bɛ fɛ nin ka continuer parce que an y'a ye wɛrɛ médiaw de en tant que journaliste ne b'a encourager a ka continuer nin na nin ye innovation de ye et a b'a to yɛrɛ ka a to an ka kumakanw bɛ se yɔrɔ caman welelikan min bɛ ne bolo ka se an ka k'a lase n b'a lase autorité ma Boire da maga la dɔɔni mais ne b'a walawala an tɛ autorité ka jugu ye autorité an y'u ka partenaire de jamana o jamana n'a bɛ fɔ ka démocratie ka ɲi i b'a sɔrɔ presse de b'a ka rôle jouer ka ɲɛ ne b'a f'u ɲɛna u kana presse kɛ n'a fɔ u ka ennemi don an t'u ka ennemi mais u k'an dɛmɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn mun bɛ yen ni fili dɔw bɛ yen ou bien fɛn dɔw bɛ yen n'a jɛngɛnnen don an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min k'o dilan mais u kana ɲini k'a fɔ n'a fɔ presse bɛ yen ou bien média malien de bɛ fɛrɛ kɛ mun bɛ se k'u ka fanga fɛgɛ y'u bolo o tɛ anw ka laɲini yanni ka kɛ média journaliste ye i ye malien de fɔlɔ anw ye malien de yanni a ka kɛ journaliste wa an b'an faso fɛ an tɛ se ka baara foyi kɛ mun bɛ se k'a to Mali bɛ se ka cun cogo min an tɛ se ka foyi kɛ mun bɛ se k'a to jamana in bɛ ɲagami u kana siran an ɲɛ mais u ka an considérer n'a fɔ an y'u ka partenaire de ye wa anw bɛ yen nɔ Mali ko de la mais an b'u ɲini u fɛ encore an ka mɔgɔ minnu b'u bolo o la vraiment u k'a ɲini u ka mɔgɔ ninnu u k'u bila fanga sariya ka bolo kan wa ka bɔ sécurité d'état bolo o de ye welelikan o appel tun bɛ ne bolo k'o fɔ an ka autorité ye. Ayiwa merci bien président Moribo Fofana appel Mali président ale an bɛna kuma di Yalikuye ma Yalikuye ale ka vidéo kɔni tigɛra mais a b'a ka kumakan laban fɔ ani welewelekan min b'a bolo ka da a b'o o fɛnɛ fɔ Yalikuye. Oui. D'accord, en fait, initier, il y a une initiative là. Nous connaissons mieux pour moi, il y a que les gens restent calmes et que les gens restent sereins. Anya dira k'a fɔ kun anw taara conférence de presse la maison de la presse la fɛtɛr mɔgɔw ye position min ta an y'a dira k'a fɔ ko anw yɛrɛ fana fédéral an bɛ to o position kɔ an y'a fɔ an ye démocrate an ye républicain ye an tɛna se ka taa don fɛn foyi la min bɛ se ka dankari faso n'u ka stabilité la déjà gɛlɛya min b'an kan ka ban ala de b'a dɔn donc anw tɛna taa k'a fɔ k'an bɛ taa dɔ wɛrɛ fara kan mais min kɔni ye k'a fɔ les acquis de la démocratie ni liberté d'expression b'o kɔnɔ ni an y'a ye k'a fɔ ko autorités bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ o menacer an ko ko an tɛ jɛn n'o de ye donc en tout cas an bɛ continuer k'o défend constitution bɛ moyen fɛn o fɛn d'an ma walasa an ka se k'o défend an b'o défend o minɛn kɔnɔ an tɛ k'o kɔnɔ donc an b'o laɲini de fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ mɔgɔ hali bi u ka sabali mɔgɔw bɛ ka baaraw bɛ ka kɛ fɛtɛrw yɛrɛ bɛ ka baara min yɛrɛ kɛ ala de b'a dɔn donc an n'u bɛ contact la ni fɛn o fɛn n'u b'a posé comme acte u b'a ɲɛfɔ an ye donc anw fana bɛna fɛn o fɛn kɛ an b'a bila o minɛn kɔnɔ o de hukumu na hali sini yɛrɛ anw yɛrɛ kɛlen bɛ k'a décider CDR mɔgɔ an bɛna conférence de presse kɛ à 14h30 à la maison de la presse donc ni kunnafoni laban minnu bɛ yen nɔ an b'o da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan donc o de tun bɛ n bolo ka fɔ. D'accord an bɛ foli lase an ka maa welelen bɛɛ lajɛlen ma bi maa welelen o tun ye Moribo Fofana ale ye appel Mali o président ye ani Boubacar Yalikuye ale ye journaliste ye ani CDR secrétaire administratif don ani maa sabanan o tun ye Boire ye n'ale ye CNDH
n'o ye lafasali tɔn mɔgɔ adamadenya ani adamadenw ka hakɛ min bɛ lafasali tɔn ɲɛmaa dɔ y'ale donc an ka bi débat a tun bɛ liberté d'expression de kan an ka foli b'aw ye aw minnu bɛ k'a lajɛ ani aw minnu bɛ k'a lamɛn an b'a fɔ aw ye ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma